aw minnu sɔn bɛ aw yɛrɛ ye tɛ wulitogo ɲuman na ni aw dalen don a la k'a fɔ ko mɔgɔ tɛ aw kan fewu tɛ ko la ko tɛ duman gundo bɛ aw dɔrɔn de bolo ni jɛmu in ye aw de ta ye Advance TV sanfɛ tɛ champion ka tɛ wulila jolenw kari ɲɔgɔn na ni k'a ladan kelen tɔmɔ ayi o ta bannen ye dɛ donbolo kɛrɛnkɛrɛnnin bɛ ta ka di tɛ champion ma o tuma la aw kana kɔnɔli kɛ bilen ka se ka i sen don jɛmu in na i bɛ wuli joona ka n'i tɔgɔ sɛbɛn Advance TV ye ale jabala la i bɛ groupe siège ba la ACI 2000 kɔnɔ tɛ champion tɛ wulila ŋanaw ka kɛnɛ. Coucou les amis, j'espère que vous allez bien. Moi, c'est Kadiatou Bagayoro, votre journaliste présentatrice de votre émission sportive préférée sur Advance TV, j'ai nommé Advance Sport. Moi, j'aime ça à merveille comme quelqu'un qui vient juste de remporter son ballon d'or. Et tout comme moi, j'espère que vous serez nombreux à rester connectés sur votre chaîne préférée qui est Advance TV, la télé qui a une longueur d'avance. Tarata nala mabasi yoreke nege kan ta anani wakati obe no soglento ni jamu ngadumena ka kuna funya doma mali kono foka takasi mali ko gama wa discipline bere ba mbolo yane anti discipline bo discipline na kuna funya manake fon fenyi durant an ko bunga ani afanta nyama ambe ana de budi nyoko mawla aba connecter nga différentes plateformes ga pour que on a information foje par ko nya ko bunga ambe kambe na nyoni mardi à 14h GMT sur Advance TV, la télé qui a une longueur d'avance. Ambe aw bɛɛ lajɛlen fo ka aw wale ɲuman dɔn aw ni ce an sugandili la Advance TV sanfɛ k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko aw ka émission mandi ni ale tɔgɔ ko jeudi des femmes ale bɛ bɔ Advance TV jabaranin kan chaque jeudi à partir de 11h. Jeudi des femmes ye jɛmukan ye min kɛrɛnkɛrɛnnen don an musolakaw de kama jɛmukan in kɔnɔna la an bɛ kuma musow ka gɛlɛya kan u bɛ gɛlɛya minnu sɔrɔ furuso kɔnɔna la sigidaw kɔnɔna la fo ka taa se baarakɛyɔrɔw ma ayiwa musolakaw a kana sɔn ni dakatɔ la dɛ ni an musow de ka ko ye n'a kɛra muso kɔnɔ ko non ni cɛ ka di san'an ka furu n'an furula kɔni vraiment an bɛna bɛn an bɛ ala fo la o ala ka bɛn kɛ ani kɛlɛ ye ko ni ko i b'i kuntigi ka kɛ i sinamuso ta ɲɔgɔn na ye ko ni kuntigibaga ko m'a lasa ko kunsigi ko b'a lasa min se tɛ e ye e ko fɔ e ko o kɛ i bɛ buramuso minɛ dɛ mais i b'a ye depuis o yɔrɔ la man d'a ye de parce que n bɛ ka effort kɛ n ka effort tɛ ka ye donc i b'i yɛrɛ a bɛ mɔgɔ décourager mais i b'i jija parima k'a faamu k'a fɔ ko kɛlɛ tɛ sɛfan ni farakuru cɛ an b'aw bɛɛ lajɛlen invité aw ka taa an ka pagew bɛɛ lajɛlen suit Advance TV chaque jeudi à partir de 11h pour que ni émission dumanba in kana fɔ mɔgɔ si kɔ aw k'an bɛɛ
A bɛ ɲini ka san 15 bɔ l'association globale santé solidarité AGSSI ale ye baɲumankɛ tɔnba ye min sigilen don faso Mali kɔnɔ wa a ye dɛmɛ caman ta ka ɲɛsin maaw ma gɛlɛya bɛ maa mun ka faso Mali kɔnɔna na. Fédération nationale du cinéma de l'audiovisuel FENACAM ale ye trophée belebele dɔ jira jamanadenw na min dira Fatumata Kulubali ma ale kɛra sotigi avar kɛnɛ kan Burkina Fasokaw u fɛ yen. An balimaw nin de an ka kunnafoni la belebelew ye ka kɛɲɛ ni bi araba ye décembre kalo tile 4 san 2024 an bɛna min walawala aw ye ni kunnafoniya ninnu kɛnɛ kan. I n'a fɔ an y'a fɔ aw ye cogo min na association globale santé ale ni solidarité ale ye baɲumankɛ kuluba ye faso Mali kɔnɔna na min kɛn bɛ ka wulikajɔ caman ta ka ɲɛsin maaw ma ni waati na maa mun ni dekun bɛ olu kan. Association globale santé solidarité ale ye baarabolo caman sigi faso Mali kɔnɔna na i n'a fɔ ka dɛmɛ caman ta ka ɲɛsin siraw dilanni ma ale ni maa mun ni olu mako bɛ dumunifɛnw na ani ka kɛnɛya di maa caman ma ale ni jibondenw olu caman. Ni wulikajɔ ninnu kɔnɔna na an ka kunnafonidila Aissata Ba ale ni association ba in président ye ɲɔgɔn ye min bɔra o ko la an ka jɛn k'o lajɛ. Ka maaw dɛmɛ gɛlɛya kɔnɔ ka sɔrɔ i ma sigi ka fɛn foyi ma kɔnɔ o fan fɛ o ye jɛkulu dɔ taalan ye bibi na Mali kɔnɔ yaasa ka se ka ɲɔgɔn dɛmɛ ale ni dɛnkɛrɛfɛ kɛlɛ o maa ninnu ye AGS maaw ye jɛkulu min bɛ hinɛ ale ni kɛnɛya u senkɔrɔma donni ko fɔ Mali kɔnɔna la u bɛ nin baara in na a bɛ san 15 bɔ bi. Donc an ka baɲumankɛ jɛkulu in an bɛ baara caman kɛ o baara ninnu hakilina nana ni lamɔ yɔrɔ cogoyaw ye ka sababu kɛ an yɛrɛ ye gɛlɛya caman sɔrɔ an ka denmisɛnniyaw la an ye chance dɔ sɔrɔ peut-être que mɔgɔ caman ma min sɔrɔ an y'o sɔrɔ bangebaga siraw fɛ ala ye an garijɛgɛ don bangebagaw la minnu ka sɔrɔ tun ka dɔgɔn kosɛbɛ mais min b'u bolo u tun bɛ a sama ka bɔ anw da k'a don an tɔgɔɲɔgɔnninw da walasa anw ka faamu k'a fɔ ko fɛn min bɛ se ka maa 2 fa o kan ka se ka maa 3 hakili sigi ni commencera ka kɔrɔbaya k'a ye k'a fɔ ko sira dɔw bɛ ka dayɛlɛ i ye nɔgɔya la i b'a faamu k'a fɔ ko jaa kunu bangebagaw tun bɛ ka sin min jɛ e la k'a don i tɔɲɔgɔnninw da olu de kɛra sira ye ka siraw dayɛlɛ sinon i ka cɛkisɛya tɛ donc o bɛ se ka dusu don i kɔnɔ i b'a fɔ k'a fɔ ko i fa yɛlɛna yiri min na n'i ma se ka yɛlɛ a la i se ka yiri jukɔrɔ. Sira dilan jibondow jɔli balow dili fo ka taa se école-tagaminɛnw dili ye dɛsɛbaatɔw denw ma olu ye baara damadɔw ye ni jɛkulu maaw bɛ ka baara minnu kɛ jamana kɔnɔ fɛn min ye kɛnɛya ta fanfɛla ye AGS ale bɛ ka i jeniyɔrɔ fin o ko fana la yaasa bɛɛ lajɛlen bɛ se ka furakɛli ɲuman sɔrɔ Mali kɔnɔ. An tora k'a fɔ k'an bɛ an bangebagaw de ladege fo ala nana an garijɛgɛ baarakɛyɔrɔ la baarakɛyɔrɔ min don o don ala b'i garijɛgɛ don maa dusukasibagatɔw ala ni fantanya y'a sababu ye n'o ye Gabriel Touré Mali dɔgɔtɔrɔsoba don o dɔgɔtɔrɔso in kɔnɔna na tile tɛ se ka bɔ ka bin k'a fɔ k'i ma muso dɔ den dalen a nɔgɔn na a bɛ kasi parce que haminen dɔ a bɛ se ka den furakɛ cogo min na musaka t'a bolo donc o la anw bɛ welewele de bila mɔgɔw ma k'a fɔ ko a y'an dɛmɛ karisa filɛ a mako bɛ nin musaka hakɛ la walasa a den ka se ka kɛnɛya an b'a a tigi ka numéro di mɔgɔ minnu dalen don an na u b'o musakaw di a ma ni den nɔgɔyara an bɛ den ka nisɔndiya ani bangebagaw ka nisɔndiya ta k'o kɛ folikan ye k'a ɲɛsin maa minnu ni musaka bɔra u kun o bɛ diya olu fana ye kosɛbɛ an b'a fɔ ma devoir de redevabilité k'a fara o kan an ka baara dɔw fana ɲɛsinnen bɛ ka joli ɲini k'a di mɔgɔw ma mɔgɔ minnu ni o mako bɛ se ka jɔ joli la k'a sɔrɔ somɔgɔ t'u bolo. San 15 bi nin baara in na association globale santé et solidarité ale ye maa bayirika de ɲɛji cɛ wa an bɛ don min na i ko bi jɛkulu caman de bɛ ka i sen da AGS ale senda nɔ la. Anw ka laɲini ye min ye mɔgɔ kelen kana mɔgɔ 100 furakɛ mais mɔgɔ 100 ka se ka mɔgɔ 1 furakɛ o n'a kɔrɔ bɛ ɲɔgɔn na k'a jira mɔgɔw la k'a fɔ ko nin tɛ kunbɔ o y'a farabaliya ye ɲɔgɔn kan n'o tɛ n'a farala ɲɔgɔn kan a bɛ kɛ kunba kelen ye a baara ka dɔgɔn k'a fɔ k'i bɛ min kɛ ko gɛlɛya tɛ a la fɛn o fɛn ni sɔrɔ bɛ a la gɛlɛya b'a la baara in gɛlɛya dɔ ye tɔgɔ tiɲɛ b'a a la baara o baara n'i b'a fɔ mɔgɔw ma ko aw tɛ ne dɔn aw tɛ ne bɔfan dɔn a y'aw ka wari di yan n b'a kɛ ka nin kɛ
n b'a jiru la k'a fɔ ko anw to wari de minɛ ka an yɛrɛ ka musakaw la kɛ ni o ye mais a bɛɛ kɛra ala ɲɛna. AGS ka baaraw la a bɛ furu fana nɔgɔya ma o ye furu yɛrɛ se tɛ maa minnu ye a bɛ fɔ a ka o baara in ma ko opération furu k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko nin baara ɲuman ninnu bɛɛ lajɛlen kun ye ka se ka degun ta ka bɔ maaw kan ni ka o ɲɛji cɛ. I n'a fɔ an y'a fɔ aw ye cogo min na an ka bakurunbaw la Fédération nationale du cinéma et de l'audiovisuel ni o ye FENACAM ye ale ye Fatumata Kulubali n'a bɛ wele ko FC ale ka jɔnjɔn jira malidenw na ka kɛɲɛ ni sibiri e don ye an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ni trophée ninnu dira Fatumata Kulubali ma Burkina Faso olu ka wulikajɔ dɔ kɔnɔna na n'a bɛ wele ko sotigi Avara an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ Fatumata Kulubali ni jɔnjɔn ninnu bɛ kɛ sababu ye k'ale kɛ meilleure actrice ye farafinna tilebiyanfan kɔnɔna na kunnafoni dira Aissata Ba ale ye mun sɔrɔ a kɛnɛ kan an ka jɛn k'o lajɛ. Jɔnjɔn min kun dan bɛ farafinna tilebifɛla ɲɔgɔlɔnbɔla dan kelen tɔgɔ la ale ni jama nin kan ma jɔnjɔn ninnu kɔni ye jɔnjɔn ye Fatumata Kulubali FC ale ye minnu sɔrɔ sotigi Awarse ale kɛnɛ kan Burkina Faso ni jɔnjɔn ninnu bɛ Fatumata Kulubali FC ale ka cɛsiri ko fɔ Mali cinéma o yangali ko la o de kama ni waleɲumandɔn kɛnɛ in sigira a ye FENACAM fɛ. An ko an bɛna bonyamasegin k'a ye k'a yira Allah k'a fɔ a nana ni fɛn min ye a diyara an ye kosɛbɛ k'a yira an ka faamaw la u k'a dɔn k'a fɔ a mana gɛlɛya cogo cogo an minnu bɛ sinima baara la an minnu bɛ artisiya baara la an bɛ se ka ko kɛ ka se ka faso kunnawolo donc ni u dara an na ka fara an kan ni kunnawolo kɔfɛ an ka baara bɛ se ka kɛ sababu ye ka hali jamana dɛmɛ ka bɔ degun kɔnɔ a bɛ degun min na bi. Ni prix ninnu ni ye maliyɛnw de ta ye parce que maliyɛnw de bɛnna ko la n'an bɛnna ko la an bɛ taa ɲɛ ni bɛnkola in de ye ne kɛ sangalamati ye sanfɛ Burkina Faso jamana 25 la an mɔgɔ 26 tun bɛ yen maliyɛn bɛɛ jɛra ka voter ne ye minnu bɛ Mali la yan minnu bɛ jamana kɔfɛ hali minnu bɛ nanzara jamana na bɛɛ votera n ye donc a diyara n ye kosɛbɛ an ye prix fɔlɔ in n'o ye meilleur acteur de l'Afrique de l'Ouest donc Afrique tilebiyanfan ŋana acteuria la donc n y'o dédié faamaw de la n ko faamaw n'o ye sɔrɔdasiw ye golomasiri tabagaw an ka taa seni bila ka t'u ma parce que olu de bɛ ka an ka jamana bɔ bolo la filanan in n y'o dédié denmisɛnninw la. Seko ni dɔnko minisiri min kun bɛ kɛnɛ kan Mamu Dafe ale ye a ka nisɔndiya jira ni ka FC sɛbɛkɔrɔ fo. An sewalen don FC ka baara sera kisa min ma bi fo ka ni trophée ba ninnu sɔrɔ non seulement a yɛrɛ kunnawolola mais jamana bɛɛ de kunnawolola nin ye fasoko de ye vraiment Mali bɛ kisa min na bi nin yelen ninnu an mago b'o de la n'i y'a mɛn Mali kura ni ɲɔgɔnna n'a ɲɔgɔnnaw de don ne b'u fo jamana tɔgɔ la k'an balimamuso fo a ka cɛsiri n'a ka nin trophée fila ninnu na ka yira k'a fɔ hali bi ko tɔba bɛ kɔfɛ ka na a ka dɔ fara cɛsiri kan a bɛ ka denmisɛnninw encadrer cogo min na a k'i jija ka continuer o cogo la. Ka kɛɲɛ ni maaw ka seereya ye kɛnɛ in kan nin ye Mali ɲɔgɔlɔnbɔla bɛɛ lajɛlen de ka ɲagari ko ye min na kɛ sababu ye ni ka ɲɛda kura di Mali cinéma ma wa Fatumata Kulubali FC k'ale kɛra misali ye bi sifinaka bɛɛ lajɛlen bolo. Championnat national Ligue 1 Pro Orange ale bɛ senna ni waati na faso Mali kɔnɔna na ka kɛɲɛ ni sodansow ka cɛba ye n'a bɛ Joliba AC ale kofɔ ale ye a ka wulikajɔ kunfɔlɔ kɛ Étoile du Mande contre la an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ nin dolantan in ale kun cɛra Joliba AC ale ka sebaya la 2-1 kunnafonidila Kajatu Bagayogo ale ni Mamadu Jalo olu ye min sɔrɔ ko in bɛɛ lajɛlen kɛnɛ kan an ka jɛn k'o lajɛ. Joliba AC ale ni Étoile du Mande olu kala ɲɔgɔn na championnat national Ligue 1 Pro ale hukumu kɔnɔna la. Joliba AC ale kɔni ka se ka fɛn min ye a ka championnat ni k'o sinsin ani fɛnɛ ka ni championnat tako fɔlɔ ninnu ni ka a ka cɛdenw kolo banba u kolo la o kun ye u ka laɲini ye nin bɔli in na. Étoile du Mande olu ka dolantan laban ninnu ni ka o sebaya sɔrɔ nin kulu fila ninnu bɛɛ lajɛlen y'a yira k'a fɔ fɛn min ye dolantan walasa ka sebaya sɔrɔ u y'o ŋaniya da ɲɔgɔn kunbɛn in senfɛ. Dolantan kunɲɛ fɔlɔ fɛn min ye Étoile du Mande ale kɔni jɔyɔrɔ bɛna bonya kosɛbɛ
dolantan kɔnɔna la fɛn min ye u ka cɛlu jɛko fɔlɔ o baaraw bɛna boloda Isa Ɲare fɛ fɛn min jeliba jɔ kɔlɔsiba ye ale bɛ o ballon ni o bila ka taa bana kɔfɛ o baara ninnu kɔfɛ fɛn min ye jeliba ase ale bɛna wulikajɔw sabati fɛn min bɛ tali kɛ daba Benoît Jakite ale bɛ dolan dɔ kunbɛn sanga 23 kɔnɔna la ni ka se k'o bayɛlɛma k'o kɛ cɛlu ye min bɛ kɛ sababu ye fɛn min ye jeliba ase a ka sinsin nin dolantan in kɔnɔna la o jaabi ninnu bɛ nin kulu fila bila ka taa sɛgɛnnafiɲɛbɔ la dolantan sanga kun filanan daminɛlen jeliba ase ale bɛna wulikajɔ bonya kosɛbɛ fɛn min ye cɛlu filanan ye ni k'o don dolantan sanga 60nan kɔnɔna na min baara bɛna lawaleya Kader Kenan Almer fɛ sanga 60nan ale kɔnɔna la fila ani kalankunu o ma kɛ sababu ye fɛn min ye Étoile du Mande maaw ye ni ka u bolo jigin u ye wulikajɔw sabati ni ka dolan daraki Kader Kenan n'ale kɛra cɛlu donbaga ye u ka daga kɔnɔna la ka se ka o yɛlɛma fɛn min ye cɛlu kun fɔlɔ ye ni k'o sɔrɔ ka taa Étoile du Mande ale kanuya la dolantanw bɛna kuncɛ 2 ani 1 na ka taa jeliba ale kanu na an yɛrɛ de y'a laɲini donc ka ballontan jouer dimanche ballontan bɛ yen an ye dɔw bila banna ka dɔw yɛrɛ bɔ a la carrément histoire que ni ballontan ye min sɔrɔ a sen kan donc c'est l'équipe qui joue quoi donc dɔw bɛ banna dɔw yɛrɛ mana yɛrɛ on les a carrément enlevés voilà donc voilà un peu a sera ka min d'a ma nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɔfɛ jeliba ase ale bɛ ka labɛnw sabati fɛn min ye ka Pyramide FC ni k'o kunbɛn dimanche nata stade du 26 mars la n'olu bɛ don Ligue des Champions ale hukumu kɔnɔna la nin baara ninnu olu bɛɛ ye walasa ka se ka nin dolantan kofɔlen ni k'ale kunbɛn cogo min na jeliba ase ale bɛ se ka sebaya sɔrɔ hali bi farikolo ɲɛnajɛ kunkanko kibaruyaw la an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ Coupe Matla première édition ni o ye u ka tako fɔlɔ ye ale dolantan kuncɛw kɛra ka kɛɲɛ ni sibiri tɛmɛlen ye FC Dawula ale ni CMK olu ye ɲɔgɔn sɔrɔ an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ nin ye nin édition fɔlɔ ye wa min ye Mali matela maaw ye u kɛn bɛ ka hakilina min ta o de ye farikolo ɲɛnajɛ ale ni kɛnɛya ka taa ni ɲɔgɔn ye wa nin baara bɛɛ lajɛlen tɛnkunnen don u yɛrɛ ka feereminɛw na ni o bɛ matela ale kofɔ kunnafonidila Anatu Mayiga ale ni Mamadu Jalo olu tun bɛ kɛnɛ kɔnɔ u ye min sɔrɔ an ka jɛn k'o lajɛ farikolo ɲɛnajɛ k'ale kɛ sababu ye ka sifinnakaw k'olu kala ɲɔgɔn na Mali matela olu ye dolantan dɔ boloda min hukumu kɔnɔ FC Dawula n'olu ka bugunatigɛ kun ye woroji ye olu ni CMK olu karila ɲɔgɔn na minnu ka bugunatigɛ kun ye bulalama ye nin dolantan in hukumu kɔnɔna la fɛn min ye FC Dawula ale ye sebaya yira ni dolantan kofɔlen kɔnɔ ka da kan fɛn min ye dolan cɛɲuman fo ka taa se cɛlu yaraliw ma n'o bɛ kɛ sababu ye fɛn min ye nin dolantan tako fɔlɔ in ye ni k'a jɔnjɔn ta 4 ani 1 na ka taa FC Dawula ale kanu na an ye usine Sotiba ase la an ka baara bɛnnen don matelas qualité dilan ma kuma caman b'a ye de faama kunda olu ka kan ni matelas qualité Mali matelas nana de k'o kɛlɛ i kɛra fantan i kɛra faama i b'i diyaɲɛ matelas sɔrɔ de très bonne qualité i ka waribɔ tɛna na kɛ fu ye o ko kɔnɔna na an y'a ye n'i y'a mɛn ko i ka se ka ballon ta ka ɲɛ o ka taga sɔrɔ i farikolo lafiyara ka ɲɛ voilà, comme il y a un joueur ou comme il le faut, ils se sont vraiment donnés parce que maintenant il y a de boulot. Je suis toujours ou yo sur Mali matela ka sira fin. On y a une baronne organisée. Demsenu ni ɲɔgɔn cɛ a fɔlɔfɔlɔ kun ye pour que ka kɛnɛya sabati fɔlɔ a filanan ye pour que anw yɛrɛ n'an makila ko la Mali kɔnɔna na anw ye baara daminɛ yan nɔ 2020 pour que an bɛ se ka lakodɔn k'a dɔn k'a fɔ anw fana bɛ yan nɔ cogo min na n'an ka produit ye. Ni sigida kofɔlen denmisɛnninw u y'a yira k'a fɔ nin hakilina ɲumanba ye u ye weleweleda kɛ maa wɛrɛw ye olu bɛ se k'u ɲɛmada ninnu fɛ cogo min na nin dolantan ɲɔgɔnnaw bɛ se ka caya. Balontan in hakilina ɲuman don a bɛ a to denmisɛnninw bɛ na u bɛ se min na u b'o yira ɲɔgɔn na a bɛ a to fɛnɛ u bɛ kisi ko caman ma a ɲini bɛɛ lajɛlen k'i cɛsiri ka a bolo di ɲɔgɔn ma pour que bɛn kana jamana in kɔnɔ ani fɛnɛ ka bɛɛ a ɲini bɛɛ fɛ mɔgɔw ka ni ɲɔgɔnnaw ladege u ka sigidaw la. Ni dolantan kofɔlen senfɛ u y'a yira k'a fɔ fɛn min ye makilako siyɔrɔ ɲuman o ni a ɲɔgɔnna caman olu kɔni ka baaraw ɲɛsinnen don ma fɛn min ye malidenw olu bɛ se ka farikolo lafiya sɔrɔ ni Mali makila ale ka feerefɛnw ye. Kunnafoni kuncɛla an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ aw bɔra ka ni laseli mun lajɛ o bɛ dan sigi an ka bi kunnafoni labɛnniw na an bɛ aw fo ka waleɲuman dɔn Advance TV sugandili la ka kɛ aw ka kunnafoni yɔrɔ ye anw tɛmɛlen kɔfɛ kunnafoni dibaw nazarakan cɛɲi maaw olu na aw sɔrɔ saga kunkuruni kɔnɔna na an bɛ aw fo ka waleɲuman dɔn
télé min kɛn bɛ ka para ye caman bila ani télé tɔw ni ɲɔgɔn cɛ olu filɛli la aw k'an bɛn waati o rɛ